Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari
a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yir'u la k'a fɔ silamɛ don laadiri don
baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye utu kalo tile 19 san 2025 keba bi sɔgɔmada in na min ye dirikaw ye olu nisɔndiyara kalo 2 kuran kun t'olu fɛ kuran sɔrɔla wa min ye kimɛli fana ye o kɛra u ka merilakaw fɛ kalango hukumu kɔnɔna na chrétien kalanso datuguli soma caman jɔrɔlen do nka fɛɛrɛw ni dabalu bɛ sen na sa yaasa kalanso minnu tɛna datugu fiyewu olu karamɔgɔw olu bɛ se cogo min na ka to sen na kalanden minnu b'o kɔnɔna na o baaraw fana bɛ ka sigi sen kan min ye an sɔngɔkaw fɛ yen ɲɛfurakɛli o sigilen do sen kan yaasa ka se ka maaw ɲɛfurakɛ cogo min na o baara bɛ ka kɛ cogo min an na tila k'an da don la bingali dɔ kɛra bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 5 waati Farabugu wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ min bɛ yen ale ni Farabugu dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa an ye kibaruya min sɔrɔ armée yɛrɛ ale ye communiqué kɛ ko baara bɛ sen na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye waati nataw olu kɔnɔna na Burukinakaw ka fanga ɲɛma n'o ye Ritalba Jean Emmanuel Ouedraogo ye ale k'an ka na Bamako ya bi ka taa se nin kalo in tile 22 ma nakun ye min ye sa o ye baara mun bɛ kɛ chiffres ka kunkumu kɔnɔna n'a fɔ ma ko brigade citoyenne o tako filanan baaraw o de hukumu kɔnɔna na a welela premier ministre fɛ n'o ye Ablaye Mayiga ye k'a ka na an ka jamana kɔnɔ keba n'an bɔra ye an bɛ taa Dabiyakaw ka commune a ɲɛda kura baaraw olu daminɛna kunungo min ye Dabiya cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ commissaire Mustafa Kante i b'a dɔn wa keba ni m'o ɲini k'o dɔn ɲɛti taatɔ la faleya dɛ e ti Kante dɔn n'i sera Keɲeba don min na i bɛ taa ɲininkali kɛ ko commissaire Kante ye jɔn ye u b'a f'i ɲɛna maa min don ne ti pɛrɛn f'i ɲɛna la bi dɛ nka a ye maa 8 de minɛ telefɔni 16 keba personne âgée fana ni sonyɛni anw ɲɔgɔn ko anw bɛ social de la sisan denguli taa yɔrɔw sanajakɛ yɔrɔw ni maaw k'olu fɔ k'u bɛn anw b'o de la sisan keba anw kɔni kɛra personne âgée ye ka ban 59 o ka taa minɛ sonyɛni na an ka Kante fo Dabiyakaw fɛ yen polisi ɲɛmaaw ni polisi baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye polisi directeur ba yɛrɛ Yusu Kone a n'a ka baarakɛlaw Bertin n'a tɔw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo yan sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Keba ko n'i ye maa min ye yɛlɛlakali la a t'a bɔyɔrɔ de la maa jugu o tɛ se ka kɛ maa ɲuman ye fo ka diɲɛ wuli wa maa ɲuman fana tɛ kɛ maa jugu ye keba n'i ye panpani na i ko tinɛni tulokalama ni yɔrɔ ka jan i la hali bi maaw bɛ se k'i nɛgɛn k'a fɔ k'i ye nin ye nka e yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ i ye min ye wa maa ti min ye i tɛ se ka k'o ye fo ka diɲɛ wuli
sɔgɔmada in na dungo juguya ani yurugu yurugu kɛba kuma in n'i y'a fɔ k'a mɛn i bɛ nisɔndiya i bɛ muguri i bɛ miiri kɛba i b'a dɔn ko kaso anw ka kan tɛ yan kaso tɛ anw fɛ yan a tɛ an ka kan na tubabukan o de ye kaso ye sabula tilennenya ni laadiriya bamananden yɛrɛ wolo kaadɔden yɛrɛ wolo bɔbɔden yɛrɛ wolo fuladen yɛrɛ wolo miyankaden yɛrɛ wolo sinafɔ yɛrɛ wolo bɔbɔ yɛrɛ wolo maraka yɛrɛ wolo keba kasonga yɛrɛ wolo ninnu caman bɛ yen ani maninka u bɛ saya kɔrɔ dɔn ni malo ye o waati o y'a sɔrɔ min ye indépendance mana keba an ka cɛkɔrɔbaw ko Bamakɔ kun ye kin 4 ka taa se 8 ma i ka wari bɛ bi suguba kɔnɔna yɔrɔ la i bɛna segin ka tila ka n'a ta keba o y'a sɔrɔ n'a fɔra k'i ye sonyɛni kɛ i bɛ t'i kan dulon juru la k'i yɛrɛ fa n'a fɔra k'i ye lebulako kɛ e bɛ dugu bila de c'est pour que bamananw b'a fɔ ko n'i na kuma ma mɛn dugu la i k'i sigi cogo dɔn dugu kuma bɛɛ tɛ lakali dugu ko bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ wa fɛn caman bɛ yen n'i ma fara k'a lakali i bɛ taa bɔ i tere ka dɛ keba kabi o waati anw ka maaw tun ye an ka taabolo n'an ka tabiyaw sigi sen kan cogo min an kun tɛ fɛn caman dɔn nansara nana ka na a ka colonisation daminɛ keba k'a ka baaraw sigi sen kan fusamantiya nana don baaraw la maaw nana woloma ka maaw san ni maaw ye ka min ye dɔw bila dɔw ɲɛ o y'a to dɔw ɲɛ tɛnana ɲɛ kɛra fɛn ye fɛn minnu i bɛ ɲɛ dɔn a keba ɲɛ bɛ keleya dɛ ɲɛ ɲɛ bɛ keleya ɲɛ tugu o ɲɛ bɔ a la i y'a ye ka ban de wa n'i ye denkulikɛla ɲininka kuma o kuma keba a b'a fɔ k'ale kunkolo t'a fari fa dɔ ye k'a sɔrɔ maa sigilen don fana ɲɛ bɛ e la sɔgɔmada in na an ko dunko juguya ni yurugu yurugu keba k'a ta Modibo Keyita la n'o ye Daba Keyita denkɛ ye Atuma Kamara denkɛ ye ka na se général d'armée Asimi ma keba Mali jamanakuntigi mana min b'i kangaranfɛn in na dɛ wa a bɛɛ lajɛlen y'a damana tɔgɔnin sɔrɔ a la fana han keba n t'a dɔn n'an wulila ka bɔ yan bi u bɛ taa min kan na nka an na dɔ lakali cogo la maaw bɛ se ka min faamu keba n'i ye Modibo fanga ta u b'a f'i ye ko opération taxi n'i ye Musa Tarawele fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko miliyɔn n'i ye Alpha Umaru Konare fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko fonctionnaire milliardaire n'i ye ATT fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko bɔsin tigila ani se yirali ni nafolo ye anw ka cɛkɔrɔba n'o ye buwa fanga ye a ma se maa ka fɛn fɔ maa ye sabula o tɔ kɛra tɔw ye min na k'ale ka tila k'o lasigi sen kan keba dunko juguya ni yurugu yurugu hali bi Asimi bɛ k'i kangara la k'i fasa fili kaki ko ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ keba n bɛ taa n'i ye kɔfɛ dɔɔnin maakɔrɔw ka hakɛ to an bolo fila b'an ko an ye sabula nin t'anw tilela kuma ye san 1967 keba Baba Modibo tile la a nana ye k'a fɔ ko min ye maa dɔw ye ko kasani bɛ u la ko sɔrɔni bɛ u la Modibo Keyita ale fana dimiko jugu sa ale ko ka opération taxi ani opération villa ko k'o sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli ka kɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'u b'ale ka gouvernement kɔnɔna na keba n'olu ye jɔyɔrɔbaw b'u bolo taxitigi ninnu ka ɲini ka dɔn dɛ soba minnu jɔtɔ filɛ n'olu ka ɲini ka dɔn a fɔra o de ma sa ko opération taxi keba yɔrɔ Modibo Keyita kɔni fɛɛrɛ kun ka bon wa min ye maaw tun b'a bolo minnu hakili ka bon kosɛbɛ nka keba opération taxi banna cogo min n tɛ n da don o la bi ni y'an ka jamana taa cogo n'an ka jamana sigi cogo n'an ka jamana kɛ cogo ye i b'a faamu Musa Tarawele tile la u nana du di maaw ma keba ko miliyɔn Seydou Badiango ten o ko Modibo tile la ko maaw tun bɛ malo ka sonyɛni kɛ Musa tile la maaw ye sonyɛni kɛ nka bi min ye démocratie tile na milliardaires de bɛ yen hali u tɛ siran keba min ye coup d'état kɛlen an ye kibaruya sɔrɔ cogo min novembre kalo tile 19 san 1990
68 sɔrɔdasi minnu nana fanga la u nana sɔrɔ wari min bɛ Mali ma ne kɔnɔ $1,300,000 min ye $1,300,000 ye keba u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o kɛra u ka nasɔngɔ ye fɔlɔ u y'o ta k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ keba u yɛrɛ nana sigi fanga la fanga a jurumantigiw fanga a ka hakɛ bɛ maa minnu fɛ baara minnu tun bɛ ka kɛ sen na a maa dɔw y'u ni da o wariw kan o musakaw o sɛgɛsɛgɛli n'o ko dɔw ɲɛɲinini Musa ni caman ye tɛlɛ kɛ a keba nka a taara laban cogo min i n'a fɔ Modibo Keyita ka opération taxi kɛra cogo min keba an bɔr'o la an nana min ye démocratie fanga la ye démocratie fanga keba ale kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ sabula ale taara kɛ mun ye an ka parti an ka tɔn an ka maaw an ka sengo an ka dɔnko an ye min fɔ an b'a fɛ ka min sigi sen kan keba bɛ maaw dɔn adema la depuis don min na a fɔra u ɲɛna adema kɛlen ka fanga ta depuis don min a fɔra u ɲɛna ko an k'an cɛsiri ka dɔ ɲini an yɛrɛ ye fo bi a dɔw ma don adema siège kɔnɔ tuguni a maakɔrɔ dɔw bɛ balo la hali bi olu bolo u ye démocratie kɛlɛ kɛ kun min kama o tɛ nin ye o tɛ taɲini ye o tɛ sɔrɔ kɛlen i yɛrɛ ta ye keba i b'a dɔn k'a fɔ ko démocratie fanga kɔnɔna na kana miiri k'a jateminɛ ko min ye fɛɛrɛw ma ɲini koyi dunko juguya ni yuruguyurugu min ye banque mondiale maaw ye olu ye saradali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ keba u ye sɛbɛn belebeleba bɔ sɛbɛn belebeleba min y'a to ni Alpha Umaru Konare ale fana sɛbɛkɔrɔ dimina sɛbɛn in ko mun ko min ye milliardaire maa 21 k'o de bɛ Mali kɔnɔ a milliardaire maa 21 na minnu bɛ faso baara la olu ye 16 ye jagokɛla minnu bɛ a la olu ye 5 ye keba ko nin waliya in bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ san 1991 ka n'a bila san 1999 na o la Alpha dimina a ye juge ba dɔ ɲini ka magistrat belebele ɲini o ye Amadu Usman Ture procureur commune 3 keba o y'a sɔrɔ ci wɛrɛ dira yan ka ci wɛrɛ di maaw ma k'u ye baara kɛ ka ɲɛ Amadu y'a bɛɛ lajɛlen PDG n'a DG bɛɛ lajɛlen fili ka taa kasobonba la fo an k'a ma ko lycée technique keba min ye Bamakɔkura kasobon ye an ka DG n'an ka PDG n'an ka NIGEw procureur juge anticorruption o y'a sɔrɔ a b'a 12 fili la bi ale de ye cour constitutionnel président ye a ye nin bɛɛ minɛ dunko juguya ni yuruguyurugu a sɛgɛsɛgɛli taara bɔ olu de kan k'a ye k'a fɔ ko olu de bɛ wari dun Alpha y'i fasa ja kaki tɔn kɔnɔna de don wa min ye jamana yɛrɛ kɛcogo de don wa fɛɛrɛ jumɛnw sigira yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ jamana kɔnɔ a nana ye k'a fɔ keba mun tun bɛ fɔ mɔgɔw ye e ka ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ sa parti i ka kɛ o tɔnden ye sɔnɔgɔyaw bɛ k'i ye i bɛ se ka bila hɛrɛ kɔnɔ sɔrɔ bɛ d'i ma i bɛ bila baaraw la nka i bɛ na ni tɔn ta ye tɔn ye jɔyɔrɔ de ma e tɛ fɛn ɲɛ tɔn ye o tuma mun kɛra an ka tɔn sigi e kama keba ni de nana kɛ sa Alpha ni Adama maaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a ma nɔgɔya dɛ a kɛlɛ a taara n'u ye fo 2002 la Alpha kun t'i kɔfilɛ yɛrɛ tuguni yɛrɛ n'i ma fɛn ta i t'i jɔrɔ koyi nka ni an t'a laban ye boli ye dɛ keba Alpha ale y'a se kɛ nka keba i b'an ka jamana in dɔn Musa Traore Modibo Keyita y'a bila yɔrɔ min Alpha fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la nka n bɛ min f'i ye Alpha ye min kɛ maaw kun t'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a wagati mɔgɔ y'o PDG ba n'o directeur ba ye keba parti de fana ye jɔyɔrɔ di olu ma dɔw de fana sɛmɛnen don olu la parti kɔnɔ donc parti ka carte parti ka sɛbɛn parti ka tɔgɔ parti ka siya o tun de bɛ taa to i bɛ se k'i sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ka ko kɛ ko minnu tɛ se ka fɛn tɛ se ka k'i la ATT nana fanga ta o cogoya kelen na nka ale nana mun kɛ ale y'a ye k'a fɔ ko in ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ nka a ma taa k'a dan dɛ keba ale fana nana ni vérificateur général ye vérificateur général o nana ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko in gɛlɛya yɔrɔ ye an ka faso cakɛ baarakɛdaw de ye keba
k'a daminɛ san 2000 ani 4 kana se san 2000 ani 5 ma vérificateur sigira sen kan vérificateur ka rapport fɔlɔ keba u ye mun lakɔlɔsi u y'a ye k'a fɔ min ye TVA ye DNCC kɔnɔna na n'o ye direction nationale du commerce la concurrence ye DG kɔnɔna na n'o ye directeur général des impôts ye DGDG kɔnɔna na n'o ye douane ye ka taa se trésor ni comptabilité ma keba u y'a ye k'a fɔ yen kɔni olu baarakɛyɔrɔ kɔni tun bɛ mɔgɔw bolo cogo min ka d'u ye de parti to cilen don parti ka o senfɛ vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli bolila yɔrɔ 4 ka keba Malitel Sotelma Icatel SA ani Bamako mairie di district siɲɛ fɔlɔ la faso kumana wari ma vérificateur ka rapport fɔlɔ kɔnɔ o kɛra miliyari 15 ye an y'o dun k'an sigi an y'a kɛ ka parti dɛmɛ k'a kɛ ka tɔn dɛmɛ k'a kɛ ka association sigi sen kan k'an yɛrɛ yiriwa keba dɔ tun ye laada ye dɛ vérificateur ka rapport filanan min bɔra keba ATT tile la ko don kelen ministre dɔ ye 11,1 don te la yan taama mɛnɛ sisi ma bɔ wa a kuma ma taa yɔrɔ si kiiri ma kɛ a la keba nin kuma ma diya a don dɛ hakili bɛ a la i ko kunungo min ye Sidi Soso Jara ye conférence de presse de senfɛ a bɛ k'a ka rapport présenté ala ma hinɛna Adam Cham la o de tun y'a ka kunnafonidila ye olu de ye sɛbɛn in bɔ k'a di anw ma o y'a sɔrɔ vérificateur bɛna sigi a b'a ka rapport présenté journaliste bɛɛ la kuma bɛɛ bɛ ɲɛfɔ an wulitɔ de ko k'an k'an jɔ ko don kelen ko dɔ ye 11,1 don te la ministre Mali kɔnɔ yan kɔni wa a kɛra décembre kalo han budget datugulen donc ATT fana fujinina ale fana ye wuli k'i firi a ko ka keba Modibo Musa Alpha u y'a bila yɔrɔ ma a fana y'a bila ye nka ATT ka waati la Modibo Sidibe kɛlen premier ministre ye ale ko ka ɲɛɲini kɛ ko in na dɛ yurugu yɛrɛ ye mun ye a bɛ se ka kɛlɛ cogo di kebaw taara wolo mun na laɲini 99 ko ka o lawaleya keba Mali kɔnɔ yan syndicat de wulila ka marché k'a tɛ appliqué k'a tɛ ta baara tɛ kɛ ni a ye yɔrɔ i bɛ ka tile fana na o fana nana ni o clé ye a ma f'i ɲɛna ko o clé yɛrɛ a sigitɔ kuma minnu fɔra o la i m'o fana mɛn nka bi an b'an yɛrɛ ɲininka mun na dunko juguya ni yurugu tɛ se ka sen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ keba n'i ye pôle économique ta o ko ka dunko juguya ni yurugu kɛlɛ vérificateur bɛ an bolo contrôle général de l'état b'an bolo o clé b'an bolo casca b'an bolo o jɛkulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi keba olu yɛrɛ saraw u ka musakaw u ka hakɛw u ka baaraw bɛ kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen fana dɔw ɲɛsinnen don o ma ko ka olu fana sɛgɛsɛgɛ tali bɛ kɛ cogo min na ko bɛ kɛ cogo min na ko k'a bɛɛ ɲɛɲini keba dunko juguya ni yurugu kɛlɛli Mali kɔnɔ n'an b'a fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ n'an b'a fɛ a ka sigi sen kan fo jamanadenw k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ keba bi mun de bɛ fɔ mɔgɔ ma ko karisa ko a ka ɲi maa ɲuman don ale de ka fisa ni aw ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ye kasa b'a la de a bɛ dɔ di den ɲuman o tɛ dɔn tuguni faso den ɲuman o tɛ dan tuguni min ye maa ɲuman ye o tɛ dɔn tuguni maa min bɛ dili kɛ maa min bɛ sɔnni kɛ maa min ye funisere ye a b'a bɔ min an ka jamana kɔnɔna na bi ka dunko juguya ni yurugu kɛlɛ ala ma hinɛna Daniel Amaguen Tesewela procureur kɔrɔ don a ko so fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ jate du fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ jate k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Badalabugu pont ma soba minnu jɔlen Mali so minnu tɛ ban sobanbalu maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kiiritigɛlaw ye olu fana ka lajɛ ka jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na mun baara don a bɛ wolo mun na sabu sɛbɛn bɛ bɔ olu de fɛ yen Modibo Sidibe tun ye baara min kɛ kebaw baara kɔnɔna na u tun ye yurugu sigi maaw nana ka bɔ diɲɛ fɛ minnu nana ka na yurugu yɛrɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a rapport kɛ i b'a dɔn maa min tun y'o commission président yan ala ma hinɛna premier ministre kɔrɔ Modibo Keyita la ale de fana y'o baara kɛ k'o rapport di Modibo Sidibe ma sɛbɛn in de bɔra sa ko k'a lawaleya
ko ka numéro vert k'a la maa minnu bɛ fɛn minnu aw filɛ ka mun fɔ bi ko digitalisation a bɛ Modibo ka rapport kɔnɔ ni Modibo Sidibe kelen kiba baarakɛlaw bɛ jamana kɔnɔ sa nka min ye n'i bɛ ci la mɔgɔ bolo n'e ta tɛ ci ye i tɛ se k'a lawaleya quoi c'est pourquoi ne bɛ to k'a fɔ yan tuma bɛɛ n ko anw ta tɛ sɛbɛnko ye an ta tɛ papier ko ye an ta ye maako de ye sisan fo maaw de ka sɔn e ye fonctionnaire ye mobili 5 b'e bolo mobili 4 b'e bolo du belebeleba b'e bolo e bɛ min dun tile kɔnɔ i bɛ min dun dɔgɔkun kɔnɔ i ka sara tɛ hali o tilancɛ bɔ aw bɛ taa mun vérificateur ta o la mun pole économique ta o la k'aw bɛ taa mun kasika ta o la kɛba o ti kɛnɛ kan nka nin bɛɛ ye tubabu fɛɛrɛninw de ye an b'a ni lajɛ k'a ni mamu n'o tɛ ne n'a fɔra sisan ko kɛba ko an k'e ka biɲɛ jate o sera kɛlɛ la kɔnti t'e bolo ne b'e dɔn kɔnti foyi t'e bolo e ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ yen motonin kelen min b'i bolo yɛrɛ taji yɛrɛ t'a kɔnɔ sɔgɔmada in na mais e sera ka sɛgɛsɛgɛ cogo di ko mɔgɔw bɛ Mali gouvernement kɔnɔ bi keba u bannen don ka t'u ka biɲɛ fɔ cour suprême na ɲɛmaaw bɛ t'u ta fɔ nka ministre bɛ Mali kɔnɔ bi ko k'u tɛ t'u ka wari hakɛ fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛla ɲuman o ye fasodenw ye u ka y'a kɔnɔna na u ka sɔn u b'a fɔ min ma ko den ɲuman u ka se k'u yɛrɛ minɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko wari bɛɛ tɛ dun u k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛɛ lajɛlen se ka maa minnu b'u yɛrɛ minɛ kɛmɛ k'u tilennenya ni baaraya kɛ u ka n'u lagosi belebele bɛ ɲɛmaw la nka caman b'anw yɛrɛ la dɛ anw de ko n ko kɛba n ko i kɔni bɔra janni na sisan i ye conseil technique ye lajɛ dɛ i ka to ka na ni bɔnw ye ni kɛba de kan ka mɔgɔ ka bɔn tilan a bɛ na ni wali bɔn ni a yɛrɛ ka bɔn ye kɛ a bɛ fɛn kɛ min se t'a ye taa minisirisow la bi kɛ jama bɛ jɔ jɔnni ka da la minisiri tɛ o n ko dafu de don dafu de ka yɔrɔ bɛ fa o ɲɛmaa bɛ se ka ɲɛmaaya baara kɛ ka sɛbɛnw sigi sen kan nka anw minnu ye kɔmɔgɔw ye n'a b'anw bolo k'a fɔ ko faso nafolo suyɛnni o de ka ɲi yuruguyurugu de ka ɲi namara de ka ɲi wa namara min don fana sisan kɛba a bɛ ekɔliso kunda a bɛ baarakɛyɔrɔ kunda a bɛ sɛbɛn ɲini kunda a bɛ diplôme kunda a bɛ baara ta kunda a bɛ recrutement kunda a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa an bɛɛ lajɛlen b'a la su ani tile hali sini n'a fɔra ko recrutement bɛ kɛ dɔ bɛna ɲininkali kɛ ko kɛba ko ne ko ne e ye nin kɛ i tɛ se ka kuma dɔ fɛ min b'a ko kɔnɔna na mɔgɔw bɛna na aw ɲininka yan k'a b'i ye ko majɛ kɛra sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ ka sigi sen kan bi gouvernement bɛ ka baara minnu sigi sen kan bi laɲini minnu bɛ u bolo bi o tɛ ka an kisi mun b'an kisi jamanadenw ka ta ka don a la mun b'an kisi maa minnu mana minɛ u ka kɛ ɲangi maaw ka bɔ a kalama mun b'an kisi kow ka bɔ dabiriw la sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ u ɲɛ kan bin kana kɛ maa kan sariya ye min fɔ a ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ka minɛ a minɛcogo la ni o y'a sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu a kɛlɛ kan ka k'a kɛlɛ kɛcogo la a ka bɔ ɲɛna woloma na a ka bɔ mɔgɔ sugandili la a ka bɔ karisa nɛgɛbana ye karisa nɛgɛtana ye minnu y'a ta kɔrɔlen fara kura kan n'u ka baara kan ka kɛ kiba ka kɛ jɛlenya ka maa kana woloma ka bɔ maa la n'o misaliw sigira sen kan k'a fɔ jamanadenw ye nin tɛ bɛn nin baarakɛyɔrɔ in na hali kɔsa in na gouvernement ye baara min sigi sen kan kiba k'a fɔ ko ka sɔngɔw nɔrɔ yɔrɔw la n ko bɛɛ bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu ni dunko juguya la e nana sisan baarakɛyɔrɔ dɔ la a fɔra e na ko bɔnbɔn pake ye 100 ye a nɔrɔlen don ne nana sa 100 e kɔni tɛ se k'a fɔ ko k'a d'e ma 80 na tuguni a fɔra i ɲɛna ko ka sɔngɔ nɔrɔ baarakɛyɔrɔ la e bɛ taa sisan k'e mago bɛ certificat de nationalité la a fɔra i ɲɛna ko 120 don e ɲɛ bɛ 120 nɔrɔlen na e bɛ taa mun 1000 wɛrɛ di tuguni carte d'identité polisiso la baarakɛyɔrɔ la i kan ka sɛbɛn minnu sɔrɔ i ka baarata sɛbɛnw i ka vignette i ka carte i ka assurance mɔgɔw mago bɛ sɛbɛn o sɛbɛn na ko k'a bɛɛ lajɛlen dulon wa keba ka wari bɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ minɛli la bolo la kuma tɛ wari minnu kuntala ka jan minnu wari ka ca kosɛbɛ k'o fɛɛrɛw sigi sen kan nka nin si tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ na anw fasodenw ma sɔn dɛ anw de jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na bi bi in na parce que ɲɛmaa tilennen o b'a sɔrɔ kɔmaw fana sɔnna de an ye caman ye u wulila k'u jɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la kɛba a taara n'u yɛrɛ ye hakili t'a la n ko vérificateur de la ka datugu yan n b'a dɔn ni hakili b'a la o ma kɛ Mumuni Gino ɲininka sɛgɛn min dara ka yan'a ka ɲɛ sɔrɔ o kile ko la i ka taa kasika la i ka taa pole économique la degun mun bɛ u dala ye bi nin bɛɛ y'anw ka jamana de ye ni kɛba minɛna wa ye kɛba ni kiiri ka kan mɛ Kasim a kana sɔn ale ka kiiri
Wajan den ani Kulubali den non vraiment a kana taa ni Kulubali den f'an ka bɔ o de la ka maaw ɲini maa minnu b'a baara ɲɛdɔn ka maaw ɲini minnu bɛ tilennenya ladira kɛ anw yɛrɛ jamanadenw ka sɔn sira tali ma sira min b'an bɔ nɔgɔ la n'o tɛ an ye fɛn fɛn sigi sen kan papiye ko tɛ bi ko tɛ min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ko kuma bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ yan jɛkulu caman sigilen don u ma se k'a bana ban wa i b'a fɔ ko san o san ni sonyɛli ka ca ni salon k'o ta ye a dun bɛ ka taa jamana kelen de kɔnɔ bɛɛ ko ko wari tɛ Mali kɔnɔ nka wari min bɛ taa Mali kɔnɔ n'a fɔra ɲinan ta yɛrɛ mana fɔ kɛmɛ i bɛ boli donc sɔgɔmada in na nin ye an ka cadeau ye k'a di anw yɛrɛ maliyɛnw ma n'an b'a fɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ka sigi sen kan n'an b'a fɛ ɲɛ ka sɔrɔ a ko la n'an b'a fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ ka sigi a kana sigi a sen sabara kɔnɔ n'o tɛ k'a daminɛ min ye san ba kelen ni 960 la kiba fo kana se bi ma Mali san 60 ani kɔ min dunna nafolo la o ma don dɛ wa ni n ye kɔrɔnfɛla ta don o don kiba i bɛ boli ATT ka san 10 kɔnɔna na miliyari min donna Kidali kelen na n'o fɔra ɲɛna i bɛ boli i tɛ taa Kidali ka hali gidɔrɔn mɛtiri 1 sɔrɔ yen hali ni gouvernement mɔgɔw taara bi u bɛ jigin so min kɔnɔ o tɛ Kidali ko n'u taara kan kɔnɔna na so tɛ yen sigiyɔrɔ tɛ yen nka wari min donna o la an ni se tɛ sira fɛ a ka ca ni ba n'a si ye dunko juguya ni yuruguyurugu projet ba minnu nana an ka jamana kɔnɔ yan yiriwali baaraba minnu nana an ka jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ musaka bɔ ka don koba minnu na n'i y'a dunko juguya n'a yuruguyurugu rapport ye kɛmɛ i bɛ masaya sigi Ala ma o bɛɛ la ko wari t'an ka jamana kɔnɔ nka an yɛrɛ ye mun dun ka mun kumaniya jamana ma an k'o fana jate k'o jate minɛ a bɛ taa min mun bɛ kɛ n'a wari ye sisan tulo b'a la k'an ka mɔgɔ bɛ ka taa du jɔ wɔlɔfɔw fɛ yen de taa du jɔ wɔlɔfɔw fɛ yen taa du jɔ Kanadaw ni Faransiw ni fɛnw na ni jamana nafolo ye a kan ka don da min fɛ furakɛli tɛ kɛ kalan tɛ kɛ yiriwali tɛ kɛ foyi tɛ sigi sen kan n'an yɛlɛmana ka bɔ o kɔnɔ k'an bɛ sira kura fana tabaw fana kan ka tila ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ danaya ni tilennenya ni ladiriya ale kɔnɔna na nin y'an donkan ye Kiba sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka maaw ye u ye bataki ci an ma k'a yira sa k'a fɔ ko min ye farabugukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu marabolo kɔnɔna na bin kɛra yɔrɔ 2 la ye farabugu dugu yɛrɛ ale ni biki wɛrɛ arme kɔni ale sigiyɔrɔ minnu bɛ bingali kɛra ka taga ɲɛsin olu de ma nka min ye dugudenw ye k'u hakilinatigɛ kelen ye wolomasiri tabaw bɛ baara la sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye waleya min kɛra u na se ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna wolomasiri tabaw k'an k'u senkɔrɔma don an seko ni an damayira la jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na baro kɛlɛtigi ale ka sɛbɛn don bi sɔgɔmada in na ko min ye farabugukaw fɛ bingara nka farabugu dugu yɛrɛ kɔnɔna na fana maaw y'a yira sa k'a fɔ k'a ko kɔni a jatigɛ bonyana kosɛbɛ nka nin waati in na basi bɛ ka na sabula armée bɛ baara belebelebala ye baara minnu jaabi bɛna tila ka da aw ma tile ale kɔnɔna na ni ala n'a kira o sɔnna a ma kiba n'an bɔra yen an bɛ taa halisa ale dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛliko hukumu kɔnɔna na baara bɛ kɛ ni sɛbɛn minnu ye n'a bɛ fɔ o ma ko manuel de procédure o kow sigili sen kan an ka jamana kɔnɔ sa commission min sigilen don ko kunna olu y'u ka lajɛ fɔlɔ o kɛ lajɛ fɔlɔ in ɲɛmaaya tun bɛ maa bolo o ye mara kamabɔli minisiri ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ni ale yɛrɛ fana ye premier ministre ye an ka jamana kɔnɔ fanga ka kumalasela don baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana sariya ko kunna o tun bɛ yen yɛlɛma min kan ka kɛ n'o ye malikura minisiri o fana tun bɛ yen baarakɛminɛn minnu bɛ yen sa n'o ye manuel de procédure ye kɛba 14 don a 14 bɛɛ lajɛlen kan ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ min ye contrôleur général de service public ye an ka jamana kɔnɔ Badara Alu Kulubalikɛ ko sa ko nin fɛn minnu sigilen filɛ sen kan nin ye a kan ka cari an ka jamana baarakɛdaw bɛɛ lajɛlen na tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na min ye maraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ jamana kɔnɔ premier ministre a ko sa ko min ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ marabolo kɔnɔna na ni baarakɛyɔrɔbaw kɔnɔna na ko fo dɔ ka fara a darawuli kan o la sa min ye sɛbɛn minnu filɛ nin ye o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ jamanakuntigi ye sɛbɛn min d'a ma n'o ye lettre de cadrage ye
ka se ka dungo juguya ni yurugu k'o kɛlɛli baaraw kɛ ni minɛnw ye minɛn minnu n'olu kan ka sigi sen kan ka di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma min ye baara in ye a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na dungo juguya ni yurugu kɛlɛli premier ministre ko k'o kan ka kɛ ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu b'a to a bɛ kɛ jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya fana na i n'a fɔ musaka ninnu man ka kumaniya jamana ma cogo min na Ablaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ fɛ kosɛbɛ nin baarakɛminɛn 14 min filɛ nin n'o ye manuel ninnu ye sa a ka sigi sen kan ka di jamana nafolo bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ la baarakɛyɔrɔba ninnu kɔnɔna na u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye sɛbɛn ye sa ale kɔni bɛ tali kɛ san 2025 san 2026 sabula conseil des ministres ale yɛrɛ tun ye yamaruya di k'a fɔ ko ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen la teliya yaasa a bɛ se ka cari cogo min na joona jamana ale baarakɛyɔrɔw la keba n'ala sɔnna a ma bi Burkina Fasokaw ka fanga ɲɛma ale kan ka don an fɛ yan n'o ye Iritalba Jean-Emmanuel Ouedraogo ye ale kan ka na taamana an fɛ yan Mali ale kɔnɔna na maa min ye a wele ka na sa o ye an ka fanga ɲɛma ye général de division Ablaye Mayiga ale de wele bila Iritalba Jean-Emmanuel ma a bɛ don yan bi min ye ka segin ka taa Burkinakaw fɛ sa o bɛ nana bɛn utu kalo tile 22 ma wele in kɛ kun ye min ye sa jɛrɛ min bɛ kɛ an ka sifinnakaw fɛ san o san ni ministre so min sigilen don sifiw ni farikolo ɲɛnajɛ ni adamadenya o taacogo ɲuman hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni bɛ baara in sigi sen kan baara in yɛrɛ a tɔgɔ ye sa ko brigade de la jeunesse min bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya waleyaw la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kan de brigade citoyenne sa a baaraw kɔni kan ka kɛ cogo min na don fɔlɔ min ye brigadier ninnu ye sa u na yira maaw la baara kan ka kalan kan ka k'u kunna cogo min na ani faso bɛ se ka k'u la premier ministre n'o ye Burkinakaw ka premier ministre ye a ka nali hukumu kɔnɔna na fana Mali ni Burkina ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛna o baara fana kɛ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kuntilenna ni baara minnu bɛ Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na yaasa ka se ka o baabu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛmaya kuma tɛ fɛn minnu bɛ tali kɛ bɛn ni keleyako la bamanci wale ɲɔgɔn wale kɛrɛli o hukumu kɔnɔna na kiba an bɛ t'o la sa min ye kunungo kun ye utukalo ale tile 18 ye utukalo tile 18 ale ti don dogolen an ka jamana kɔnɔ fanga jaso kɛra ale de la san 2020 min ye san 5 tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛnw ko cogo di e donna n'i ka mikoro ye kare kɔnɔnaw la o ko mun Mahamadou Dambele ka bɔ Ɲamakɔrɔ i bɛ ka minɛli san cɛ san 5 an ma nimisa a ko la ka sabuya kɛ ko dɔw tun bɛ anw kɔnɔ n'an kun sara n'a ye an ni mɔnɛ tun bɛ taa lagara dɔw sara n'a ye mɛ u suw bɛ kunna wolo ka bɔ Kidal Mali wɔrɔ caman kun bɛ a kun tɛ Mali ka mara kɔnɔna la sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'o lasegin anw ma hali ka da o ma anw y'o kɛ koba ye fanga in kɔnɔna la i y'a mɛn développement ye tiɲɛ ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ ye nka jamana yɛrɛ kun tɛ anw bolo alihamudulilayi ni sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'an ka jamana segin anw ma an b'u fo k'u barikada hali bi ala k'u kan bɛn an ka jamana ala k'a kisi ala k'a lakana bon mun b'o kɔfɛ fana n'o ye n kɔrɔ da sera mun ma toujours an b'a dɔn président ma seko la u bɛɛ b'u seko la baloko hali dun an y'a bɔra OPAM na ala k'a ɲaga d'u ma kuranko tɛmɛna yan alihamudulilayi bi an b'a fɔ ko alihamudulilayi o bɛ n bolo i bɛ ka bin ni ka se bi ma ma nimisa ka sababuya kɛ o ye. ayiwa ne tɔgɔ ye Saka n jamu ye Tarawele i bɛ ka minɛ ni ɲinan cɛ ɲinan y'o san 5 ye an ye fɛn caman remarqué a la parce que an tun t'a dɔn k'an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an tɛmɛn'o bɛɛ kan k'a daminɛ an ka président ɲuman na a n'a tɔw ka na se kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔli ma ani dun ka fa ma labɔli kɛ fɔlɔ san nka hali bi an b'o kuma fɔ ka fara a kan foyi ma dɛsɛ an na fɔlɔ an wasolen de n'u ye vraiment o de la an b'a fɔ n ko i bɛ ka minɛ ni bi cɛ an ye fɛn caman remarqué nimisa tɛ n na n tile kelen ma nimisa wa n tɛ nimisa fana awɔ. ne tɔgɔ ye Sidi Berete ma tɔw t'a lɔ dɛ ne kɔni t'a nimisa foyi tɛ ne la i bɛ ka bɛn ni ko caman yera can caman yera o parce que cɛkɔrɔba min tun don a bɛ jamana fɛ a ye jamana kanu a ma baarakɛla de sɔrɔ mais cɛkɔrɔba min don a tulo kun ka gɛlɛn a fɔra ɲɛna an b'a ta waati min na a ka politicien ninnu ye k'o to yen a ma sɔn a y'an sɔsɔ pour que k'an saboter yɛrɛ ne yɛrɛ filɛ gan min kɔrɔ yan ne ni maa kun tɛ kuma i bɛ ka ko ra tellement que n y'a kanu mais cɛkɔrɔba in ye ne malo don min na n ko a bɛ malo parce que depuis a ye Bube ta k'a kɛ fɛnkɛ ye jamana ɲugura ne ko n ko cɛ y'an janfa n ko a ka fanga banna. pouvoir mun b'an kunna bi bon démocratie ko kuma tɛ se ka fɔ parce que u ye parti politique bɛɛ ci c'est vrai que anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ sen fɛ u ye minɛn camanw san maliyɛn bɛɛ sɔnnen don n'o ye sɔrɔdasiw équipera mais
ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o kɛra baara y'u bolo dɛ jamanadenw bɛnnen tɛ bi bon jamanadenw ye fɛn dɔ ye tant que jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka bɛn a ka gɛlɛn jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que c'est vrai n'i ye marifafɛnw san o bɛɛ ka ɲi mais o si tɛ se ka kɛlɛ ban quoi mun bɛ kɛlɛ ban dɔrɔn u ka essayer ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan sigi ka fɔ ko kɛ an ka jamana in bɔ ni dingɛ in kɔnɔ et puis u ka essayer ka élection fana kɛ quoi an ka bɔ nin transition in kɔnɔ parce que ni transition mɛnna a ko bɛ caya quoi. Nimisa ayi ne nimisalen t'a la sabu ne yɛrɛ fana tun bɛ mɔgɔw fɛ a don minnu sagoya tun ye mara taabolo ka falen an ye gɛlɛya caman ye a kɔnɔna na fo ka taa fɔ an jɔlen filɛ nin ye yɔrɔ min na bi mais o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛtaga ani hakilina kuraw minnu bɛ se ka jamana jɔli ko fɔ o baaraw bɛ sen na donc ne tɛ se k'a fɔ ko nimisalen don IBK ka fanga binni na sabu mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ jamana a tun bɛ bolo min kan o don n'i b'a dɔn i b'a yɛrɛ ɲininka ni IBK fanga tun ma taa o don est ce que an tun bɛna maliko kuma fɔ bi wa sabu mɔgɔ minnu tun bɛ yen an nɔfɛ n'o dɔw tun bɛ jate i n'a fɔ an jɛɲɔgɔn walima an b'a fɔ ma ko partenaires olu ŋaniya tun dɔnnen don Kidal kɔni tun tɛ an ta ye bilen bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'o dɔn mun yɛrɛ de tun bɛna kɛ o kɔfɛ sa o de tun ye ka Mali k'a sarada o saradali de nana bali ni surasiw kɛlen ka ko ta n'u bolo fila ye ne sewalen don ne wasalen don parce que ni fanga y'a bilala fanga min nɔ na aya bɛɛ b'a dɔn o fanga in tɛ ne sago ye u taasira a ma diya n ye tile kelen ni dɔ bilal'o nɔ na o ye wasa ye ne bolo n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dɛ n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o ye kelen ye filanan faransi ka fanga jugu min bɔra an kun na o kɛra ne bolo sogo de ye o Seydou Badian tun y'a fɔ a ko a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ale kɔ mais faransi bɛ sira min kan n'a tora o sira kan a ti Mali mara tugun wa mɔgɔ wɛrɛw b'u sen da Mali sendannɔ na Seydou Badian y'o fɔ o ma bɔ an kɔnɔ jɔnya tile tɛmɛna a mɛnna anw bɛ faransi bolo min kan a ka jugu jɔnya modèle wɛrɛ de kun don an ti bɔ an yɛrɛ la an ti k'an yɛrɛ ye an ta t'an yɛrɛ ye olu de t'an ka fɛn bɛɛ ye bon hakilina m'ana nimisaba t'an la parce que surasi mun nana an kunna ka se bi ma vraiment an fɛn caman y'u tile la alhamdulilayi an ka armée fanga sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana basigi et puis u k'u hakili to fɛn kelen na n'o ye baloko ye fɛn caman kɛra mais baloko gɛlɛya kɔni u bɛ yen nɔ dɔɔni hali sisan u k'u hakili to hali bi parce que an ye denbaya balolaw ye balo sera ka jigin kosɛbɛ ka wusa quoi. Keba an bɛ gɛrɛn ŋunuŋunu mɔgɔw fo sabula an b'a dɔn ka fɔ sisan b'a sɔrɔ u sɔgɔlen don an na gɛrɛn kuntigi ni gɛrɛnden bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma n'an bɔra ye an bɛna ekɔliko kuma na min ye kerecɛn ekɔliso minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan olu datuguliko kuma o bi sen na baara in kɔni Bamakɔ kɔnɔna na ani Mali fantɔw fɛ kalanso ninnu datuguli kɔlɔlɔ bɛna na ye a la kosɛbɛ sabula min ye kalanso ninnu ye kalanden caman tun b'u fɛ min ye karamɔgɔw ye olu fana caman bɛ yen gɛlɛya in ale nana sɔrɔ min fɛ sa Mali gouvernement de kɔni ka kɛ ni sariya kura minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale tɛ se ka diinɛ taabolo dɔ ka kalanso kɔkɔrɔma don ka tɔw to hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka bɛɛ damakɛnya a yirala sa k'a fɔ ko kerecɛn ekɔliso minnu kɔni bɛ yen sa jamana bɛ musaka min d'u ma olu kɔni dili nin y'o dabilalen ye pewu kalanso ninnu kɔni caman bɛ yen bi u ye kalan ɲɛnɛma kɛ kalandenw kun u ka di maaw ye kosɛbɛ sabula ko kalan bɛ kɛ yen kosɛbɛ wa kalan kɛcogo ka ɲi karamɔgɔ ɲɛnɛmaw o b'u bolo min ye kalanso ninnu datuguli ye kɔlɔlɔ min bɛna na y'a la denba caman jɔrɔlen don bi ani denfaw kuma tɛ ekɔliden somɔgɔw ma u y'a yira sa ko ni kalanso ninnu kɔni datugura basigi ni lafiya ni kalan kɛcogo ɲuman min bɛ u bolo fɛɛrɛ min tun b'u bolo ka se ka kalan ɲɛnama kɛ denmisɛnninw kunna k'o kɔni bɛna na bɔ yen koyi
soma caman y'a yira fana k'a fɔ gouvernement kan ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan min b'a to n'u y'a sɔrɔ sa u kɔni bɔra chrétienw ka kungo kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ se k'a ta cogo min na yan'a kalanso ka to yen ten ko k'o datugu ekɔli karamɔgɔ minnu b'a ko kɔnɔna na ko ka fɛɛrɛ sigi olu ka ko hukumu kɔnɔna na min ye kalanso ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw kan ka sigi sa jamana bɛ se k'i bolo don a kɔkɔrɔ cogoya min na ka kɛ jamana yɛrɛ ta ye a bɛ Edmond Dambele ni ale ye chrétienw ka kalanso ɲɛmaa ye a y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ sen na min b'a to kalanso ninnu u ko koɲɛw bɛ maa minnu bolo n'o ye minisiriso minnu ye olu ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye bangebaaw ye ani kalanden minnu bɛ bi olu fana bɛ se ka kow bɛ se ka taa sen na cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔli karamɔgɔw ye olu dɔw bɛ yen u bɛna n'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min gouvernement fɛ ka se ka ta cogo dɔ ɲini u la jamana ale n'u ka se ka baara kɛ kalanso minnu fana bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen tɛna datugu sa kalandenw ka se ka baara k'o cogo la cogo min na o fɛɛrɛw fana bɛ ka ɲini yanni kalanta cɛ nka kalanso min kɔni bɛ yen n'u bɛna datugu pewu u bɛ k'a lajɛ sa k'olu fana mɔgɔw olu ta yɔrɔ ɲini min ye enseignement catholique directeur in ye sa a ko sa k'u kɔni bɛ baara la yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan o ni gouvernement bɛ kuma ɲɔgɔnya la hali bi fɛɛrɛ n'u dabaliw bɛ ka ɲini sa min ye nin kalanso ninnu ye u datuguli kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ka ɲɛsin an ka denmisɛnninlakaw ma kɔmasegin baara ka kɛ ni dire mairie ye o baaraw kɛra utu kalo tile 12 n'a tile 13 dire commune yɛrɛ kɔnɔna na min ye mairie ye baara min kɛ san 2024 u ye ɲɛfɔli kɛ o la u sera ka wari minnu sɔrɔ taxe ni impôt la k'o fɔ baara in ɲɛmaaya tun bɛ maire ka ɲɛmaa dankan filanan bolo n'o ye Abdoulaye Sidi Sise ye fɛɛrɛ in kɛ kun ye min ye sa kinkɔnɔmaw dugudenw ale ni baɲumankɛtɔnw ka se ka b'u ka ko kalama sefa wari kɔni 100 ani 250 o sera ka sɔrɔ u ka wulikajɔ ninnu kɔnɔna na ni maaw ye minnu sara maa fana ye fasoden ɲumanya waleya caman sigi sen kan yaasa ka se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na fasodenw sen bɛ se ka don mairie ko la cogo min direkaw u y'u ka nisɔndiya fana yira sabula kalo 2 tɛmɛnen olu tun bɛ dibi la nka bi dire kɔni sibiri tɛmɛnen u ye kuran sɔrɔ kuran min fana n'u yɛrɛ nisɔndiya kɛ a ko la kosɛbɛ u ye foli ni tanutɛ ka ɲɛsin u ka dugudenw ma minnu sera ka wuli ka jɔ kɛ yaasa kuran bɛ se ka segin ka na dire cogo min na k'u bɛɛ lajɛlen fo kuran kɔni ko a b'olu bolo kɛba olu ta ka n'an da ye dɛ su ni tile an fana ta bɛ ka ba sigi dɔɔni dɔɔni lala premier ministre ye kuma min fɔ a n'a segin ka na nɔkɔrɔ la 24 heures sur 24 ala ka o nɔgɔya ɲɛ furakɛliko hukumu kɔnɔna na an sɔngɔkaw fɛ yen olu ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa sa ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan kabini juma tɛmɛnen maa minnu bɛ yen ni ɲɛdimi bɛ olu la ka se ka olu ka furakɛliw kɛ k'a sɔrɔ u ma taa Gawo u ma taa Bamako nin don fɔlɔ min sigilen filɛ nin sen kan sa maa 20 ani kɔ kɔni ɲɛ sera k'a lajɛ waleya in sa min ye médecin chef ye ni ale bɛ an sɔngo a ko k'a na to sen na sa fo utukalo tile 21 yaasa ale fana ka se ka baara kɛ dugudenw kɔni y'a yira sa kɔni ko nin ye ko ɲɛnamaba ye sabula ŋɔniba bɔlen don u sen na nin ye nin ɲɛ furakɛli hukumu kɔnɔna na ani ka ɲɛw olu lajɛ mayinakaw fɛ muso dɔ min n'a kunkolo ti ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ale kɔni tununa kabini alamisa tɛmɛnen muso kofɔlen n'a kunkolo ti ɲɔgɔn fɛ sa a su de taara ye karidon nin kalo in tile 17 ba kɛrɛfɛ n'o ye mayina ba yɛrɛ kɛrɛfɛla ye a kun bɔra a ka so kabini sɔgɔmada joona fɛ a den kalo 4 ka taa k'o to cɛ kɔni ye ngamu da ka weleweleda kɛ sa ka bila arajo bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko ale furumuso k'o tununa u taara muso in kɔni bulonlen dɔ sɔrɔ yiri la a su u y'a ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛ jololakaw olu ka ba o kɛrɛfɛla la sanji ko gɛlɛya o bɛ burɛmukaw fɛ yen burɛmu sɛnɛkɛlaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛ ka sanji sɔrɔ dɛ milimɛtiri 30 ko u y'o de sɔrɔ a mɛnna min ye duguden ninnu ye sa u kɔni kɛlen don sa ka pɔnpew de ta u bɛ k'u ka nakɔw n'u ka yiri fɛnw k'olu sɔnni u ye sɛnɛ yɛrɛ gɛlɛyaba kɛra min ye sa o ye nɔgɔko gɛlɛya ye nɔgɔ ma se a seyɔrɔ la a waati la o ye degun caman fana se u ma min ye diinɛtigiw ni batotigiw ye olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ko ni ala sɔnna ma u na fara ɲɔgɔn kan ka seli belebeleba kɛ yaasa sanji a bɛ se ka na cogo min na burɛmu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maasinakaw bɛ labɛn na biennale labɛn min kan ka kɛ u fɛ yen u ka sigida kɔnɔna n'o ye cercle ta ye sa u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jumadon u kɔni ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye biennale ta u ka bolofara ta in ye a kɛ kun ye cɛfɔ ni kanbɛn ye denmisɛnw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na i n'a fɔ a kɛra Mali fantaw fɛ cogo min na jamana ɲɛmaaw ye min fɔ sa u ka se k'u labɛn yanni u ka Segu taa cɛ sabula olu ka phase min bɛ yen n'o ye région ta u kan ka taa kɛ Segu ale kɔnɔna na APDP a n'a bolofara minnu bɛ AES kɔnɔna na olu ye baro sigi kɛ ka bɛɛ lajɛlen to i sigiyɔrɔ la k'a kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye APDP ye sa ko baara in kɛ kun ye min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen sa ni AES jamana bɛ se ka o fara ɲɔgɔn kan
Niger ta Mali ta ani Burkina ta ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u ye ɲɛnajɛ min kɛ sa ka bɛɛ lajɛlen to i ka sigiyɔrɔ la sa a ko kumatigi tun ye maa min ye Mali ta fan fɛ o ye professeur Mamudu Samaseku ye ni ale ye anw ka APDP ɲɛmaaba ye a masurunamaw caman n'a ka baarakɛɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u ni AES maaw ye hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ min b'u bolo u ka jamanaw kɔnɔna na Mali yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ APDP bɛ se ka hakilina di kuntilenna kelenw sɔrɔ cogo min baara in ye tali kɛ o la APDP y'a yira sa k'a fɔ kɔni ale bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ u bɛɛ lajɛlen ka jɛ sa Mali Burkina Niger ka sɛbɛn kelenw sigi sen kan min ye maaw tɔgɔla gafew ni maaw tɔgɔla sɛbɛnw ye AES kɔnɔna na u bɛ se k'u lakɔlɔsili baaraw kɛ cogo di ɲɔgɔn fɛ ka yiriwali fana kɛ sa ka se ka hakilina falen-falenw kɛ ka kalansenw fana sigi sen kan min b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min baara ale kɛcogo ɲuman na n'an bɔra yen an bɛ taa maakɔrɔw tɔgɔla so kɔnɔ Mali jamana ale jantolen no sɔrɔsiw la sɔrɔsi minnu bɛ bi ni olu binna kɛlɛdagaw la u denw an'u somaw k'olu kɔni bɛrɛbɛrɛ o la sa min ye maakɔrɔw tɔgɔla so ye ale ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔsiw denw ye ni olu sɔrɔsi minnu fatura olu denw ka se ka olu ta sa k'olu don bɛrɛ la a bɛ fɔ ma sa ko pipi de la nation keba o baara o tun bɛ maa min bolo minisiri 2 min ye Médecin colonel Assa Bajalo Touré ka taa se ministre min bɛ ni ale bɛ sigida ko yiriwali kuntalajan ni sariya ko kunna n'o o ye Mariam Tangara n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la ni ministre 2 sa olu kɔni taara fara sifin denmisɛnnin ninnu kan n'o ye mɔbani ninnu ye ka se ka u dɛrɛdɛrɛ ka bila sira k'a fɔ fana ko min ye yiri ye u bɛ se ka yiri turu kɛ cogo min na yaasa sini ma sinikɛnɛ ma u k'a dɔn k'a fɔ ko u ye jɔyɔrɔ kɛ u ka diɲɛso sigi la tablɛti n'o o ye subahana mansin minɛn dɔ ye keba o 15 o dira kalandenw ma kalanden minnu b'u cɛla n'o olu ye baara kɛ ka ɲɛ Assa Bajalo ale fana minisiri min y'o di sa o ye an ka jamana sigida lakana minisiri ale ye 15 di Assa Bajalo ale ye tablɛti 25 di u ma sa u bɛ se k'u boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na min ye denmisɛnnin ninnu kɔni ye sa a ɲini n'u fɛ sa yiri minnu n'u y'u turu ni u k'u hakili to u la u k'u hakili to u ka sigida la u ye yɔrɔ yɔrɔ la sa jɛlenya ni baara ninnu k'olu sigi sen kan min ye yiri yɛrɛ ye nafa minnu b'a la Mariam Tangara ale y'i da don la k'o ɲɛfɔ u ye Assa Bajalo ye u fo u ka wuli ka jɔ n'u ka timinadiya la kuma tɛ nin waati na maa minnu kɛlen don k'i hakili t'u la k'olu bɛɛ lajɛlen fo a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni y'u ka vacances bolofara dɔ ye bolofara min bɛ tali kɛ yirituruw maanifinya tɔbɔtɔli la waleya in fana senfɛ sa keba u y'a denmisɛnnin dɔw ɲɛ lajɛ han yaasa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɛdimi t'u la Assa Bajalo a kɔni ye dugawu kɛ u ye sa ekɔli tacogo ɲuman Ala ka o yira u bɛɛ lajɛlen u ka se ka jaabi ɲuman wɛrɛw sɔrɔ yaasa jamana ale fana ka se ka waso n'u ye don nataw olu kɔnɔna na keba sɔrɔsi o sɔrɔsi finitigi o finitigi mana fatu i denw jamana b'a jɔ n'o fo san 18 o ni enveloppe tɛ kelen ye i bɛ taa ka taa fɔ baro kɛlɛtigi ye k'i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn sini yan keba e yɛrɛ i k'i tɛ taa Prytanée la i tɛ taa EMIA la e ka caméra ye i jɔ don bɛɛ n'i se yɔrɔ don jamana ko la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ keba Coupe du Monde sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ o labɛn hukumu kɔnɔna na Mali ale tun bɛ badenya tulonna min ye Indonésikaw fɛ ye Indonésie e ko k'an ka sabata sɛgɛ fitininw ma wuli ni jɔnjɔn ye de maa si ma se ka u tɔn da jamana 3 minnu tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye Mali kabini ko in daminɛna sa don o don jamuso n'a kɔladen n'a ma 5 kɛ min na a na 4 ko la fo ka taa ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ kunna siniko an b'a fɔ sa n ko nin kɔni ye labɛn ɲuman ye ka ɲɛsin u ka Coupe du Monde ale tali ma kununko fana min ye Afrobasket ye Mali ale ni Laginɛ tun bɛ ɲɔgɔn na sa match de barrage la sabula Mali kɛra jɔyɔrɔ 3nan ye a ka groupe kɔnɔna na o la a tun tɛ se ka taa quart de finale la directement na barrage hukumu kɔnɔna na keba kununko an ye Laginɛ gosi 70 Laginɛ ta kɛra 67 ye o b'a to sa ni Ala sɔnna a ma sini ani Côte d'Ivoire bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛ quart de finale ani Côte d'Ivoire de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 sisan an bɛ taa Dabiyakaw fɛ yen Dabiya olu ka mairie a bɛ kɔɲa maa min bolo nin waati na sa o ye Fasambu Keita ye ale gestionnaire des affaires courantes ye kabi ale kɔni nana sigi keba ni danaya dara ale ka jamana ɲɛmaaw fɛ a ko ko ka min kɛ dugudenw k'u yɛrɛ ye mara baaraw la dugudenw hakilina baara ka kɛ n'o ye dugudenw ka lamɛn sabula u ka commune olu de ta ye fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn bɛ sigi baara fɛn fɛn bɛ kɛ Fasambu Keita ko ko dugudenw ko ale b'olu de ka baara la ɲɛsin kan ka kɛ fɛn fɔlɔ min ma o ye mairie ye sabula n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna maire tɛ sigiyɔrɔ ɲuman bɛ e yɛrɛ la i bɛ se ka mairie baaraw kɛ cogo min jɛkulu dɔw farala u ka sa ka se ka baaraw sigi sen kan
kunungo o baara n'o ye mairie kura jɔli ye an ka o jaw dɔw lajɛ kunungo a kɛra ɲɛnajɛba ye sango bɛ ka nalen kiban kan o bɛɛ la u y'a kɛ dɛ. Dabiya komini ye baara kan ka kɛ sa ka ni ne yɛlɛma min ye dabiya yɛrɛ kɔnɔna na u ka maire kura n'o ye gestionnaire d'affaires courantes ye ale ko sa ko ka ni ne yɛlɛma u bɛna na nin kɛ sa ka sangaso k'a la k'a dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ maire lakaw olu na baara kɛ o kɔnɔ bi sini ani sinikɛnɛ dɛmɛbaga jɛkulu minnu fana b'u la sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan préfet ale fana tun bɛ yen min ye u ka dugudenw ye u bɛɛ lajɛlen bɔra y'a ye k'a fɔ ko san bɛ ka na cogo min na o bɛɛ lajɛlen na sa min ye bɔra préfet yɛrɛ ale ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara min bɛ yen n'o o kalifalen don bi n'o kan ka o kɛ nin sanji in kɔrɔla la ye o ye mairie ale sigiyɔrɔ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye maire ye ale tun bɛ yen cogo min a n'a ka dankan tɔw ka taa fara mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan sa Fasambu Keta a n'a ka cɛdenw u y'a yira sa ko baara in kɔni u b'a fɛ ka nin kɛ ka nin ban ni Ala sɔnna a ma dugudenw ka kɛnɛya ko dugudenw ka kalanko dugudenw ka lakana ko o baaraw bɛɛ lajɛlen u n'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye nin ko min kurumu k'ale filɛ nin dɛmɛbaga jɛkulu yer'u la keba dɛmɛbaga minnu ni Ala sɔnna a ma sini ale ni monsieur le maire yɛrɛ an n'u kumakan latɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min nin kɛra kununko sanji jukɔrɔla la min ye dabiyakaw olu fɛ ye Keɲeba ale cercle kɔnɔna na an bɛ to o Keɲeba kelen in kɔnɔna na keba Bamanci ni bingalikɛlaw ka se ka olu kɛlɛ k'u bɔ yen pewu o de ye commissaire principal Musafa Kante a n'a ka danga n'o ye Maju Sise ye olu kɔni ye wulikajɔ belebeleba sigi sen kan utukalo tile 7 a n'a tile 8 o taara wolo mun na Bamanci walekɛbaw ka groupe belebeleba k'u tɛgɛ da o maaw ka keba min ye Musafa Kante ye ale ti ko fɔ maa ye tuguni commissaire principal wulikajɔ ni timinanja min ye basigi ni lafiya bɛ se ka don Keɲeba a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na cogo min ka taa se fo Mali ni Senegali dancɛ Mali ni Laginɛ dancɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ fa o fana sa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ka kisi bingalikɛlaw ma ale ka kalekan ye o ye maa 8 siganama la u y'u tɛgɛ da o de kan min ye maramafɛnw ye olu dɔw yer'u bolo maa kofɔlen ninnu sa a yera k'a fɔ ko moto 5 o yer'u bolo farafin marafa o yer'u bolo calibre 12 a n'a cartouche o fana yer'u bolo min ye alisisi n'o ye drogue ye o kilogramme 3 tun bɛ u bolo min ye tramadol ye o 180 yera téléphone portable keba o 16 yera a b'a fɔ ma ko smartphone o ye 13 ye a la a n'a maɲɔgɔnlenw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa olu bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye Musafa n'a ka maaw fɛ kabi décembre kalo ale tile 23 san 2024 a sɔrɔla mun fɛ maa dɔ de kɔni sa o ka minɛnw bɔsira a la koyi telefɔni a n'a bolola minɛnw o kɛra sa dugu min n'o ye Dandugu ye Dandugu ale ni Bafin o pɔn ni ɲɔgɔn cɛ maaw y'a ye sa k'a fɔ ko min ye dugutaa mobili minnu kɔni bɛ bɔ Keɲeba ka taa Bamako waliya in olu fana maaw fana ye degun caman sɔrɔ yaasa sa ka se ka nin ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ye réquisition de kɛ ko Keba k'a laɲini ka don téléphone dɔw olu kɔnɔna téléphone minnu suyɛna ka se ka ni maa ninnu k'u ɲini k'u yɔrɔ dɔn o y'a to sa min ye siganama fɔlɔ tɛgɛ taara da o kan ale de ka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw senfɛ sa Musafa n'a ka cɛdenw ka hukumu kɔnɔna na ale ko k'ale b'a la k'u kana ɲini yɔrɔ jan dɛ k'ale b'a la Keba o la sa décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 min ye u ka président min bɛ chambre des mines kunna ale kun taatɔ don Bamako u ye ale fana u tun bɛ k'ale fana bɛlɛn ni maa kelen ninnu fana olu de fana ye wulikajɔ fana kɛ u n'u jɛɲɔgɔn 7
ka se ka taa sa waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin maaw ma o la sa min ye maa ninnu lakodɔnnen an'u jɛɲɔgɔnw wuli kɛra joona sa ka t'u tɔw wele lajɛlen nɔfɛ maa kofɔlen fɔlɔ min minɛna Keba ale ko k'a b'u dɔn yɔrɔ min maa minnu ye waleya ninnu kɛ o maa 7 Musafa Kante a n'a ka cɛdenw m'a bila dagirindala o taara olu minɛ ka na n'olu ye olu minɛlen olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw nana sigi sen kan sa a yera k'a fɔ sa ko anw n'an lamini jamanaw kɔni na wa Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira fɛn fɛn bɛ yen ni maa 8 olu kun kɛra groupe ye sa u bi jɛ ka bingaliw kɛ su fara tile kan k'a sɔrɔ maa si ma u ye ni Musafa n'a ka cɛdenw tɛ siganama a fɔlɔ Keba o ye OBS ye u b'a fɔ ale ma ko Gimbala ale si bɛ san 24 na HS o ye san 32 ye MA o ye 50 ale kɛra personne nage ka ban Keba a ma nage aha AC o ye san 28 ye AB o ye 39 ye AD ye 32 ye SD o ye 41 ye min ye BKD o ye 38 ye u bɛɛ lajɛlen Musafa y'u bila ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli tɔw ka se k'o kɛ ani nɔfɛmaa minnu bɛ dibi la hali bi olu bɛ se ka ye cogo min nin waleya ni nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min kɛra sa an ka wolomasiri tabaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw u ko k'u bɛ k'a kɛ ka kɛ ni u ka ɲɛmaaba n'o ye polisi directeur général ye contrôleur général de police Yusu Kone a n'a ka cɛdenw k'u foya k'u waleɲuman dɔn minisiri Dawudi ye nin de ɲini u fɛ fana k'u ka baara kɛ yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min commissaire Musafa Kante Keɲeba kɔnɔna na a ye a ka cɛdenw fo ka wulikajɔ ni cɛsiri la ka tila ka welewelemada dugudenw bɛɛ lajɛlen ye u ka jɛ sa siganama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a ɲɛfɔ yaasa u yɛrɛ ka basigi n'u ka lafiya u bɛ se ka kɛ cogo min na min ye wolomasiri tabaw ye olu ni polisilakaw bɛɛ lajɛlen ye kelen nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na ka maa tɔɲɔlikɛlaw k'olu sama ka b'u cɛla u bɛ se ka lafiya olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye Keba e ka telefɔni dɔ ma tunu Keba yan fan fɛ dɛ an tɛ kɔnpoli Musafa wele ni iPhone b'a la o kɔni ye ne ta ye ne ka iPhone tununnen don ni iPhone ne yɛrɛ ka iPhone ye kuma 5 de don wa 6 de don ou bien 4 de don 6 est-ce que u b'o ta u bɛ sɔn k'ale ta ale bɛ buru de o nka maa t'a dɔn dɛ an tɛ Musafa wele an bɛ Musafa wele k'a Kante polisi direction kɔnɔna na an bɛ commissaire Berthe fo sɛbɛn minnu filɛ nin ye Keba ale b'u fasiri k'u ci an ma don o don yaasa an ka se k'a da maaw tulo ka polisiw ka baara kɛcogo ɲuman na Mali kɔnɔna Bamako ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'an bɛ polisilakaw fo minnu bɛ circulation na Keba an b'u fana fo dɛ nin waati na u fana tɛ bɔ sanji kɔrɔ u cɛsirilen don kosɛbɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo directeur k'a ma ko ani sɔgɔma a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen a n'a ka dankan n'o ye Jarakɛni ye o yɛrɛ fila bɛɛ ye Jara ye o an tɛ bi ta jɔ yan ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ko k'an bɛɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da